Anti. Monsieur, somo. Bashi foyi tɛ. Olu baasi tɛ. Aba. Monsieur. Ne mago bɛ Umar de. Umar. A tun bɛ munumunu na yan dɛ. Fo n'a sɔrɔ a bɛ kɔfɛla la yan fɛ. Musa. A kɛra cogo di? I t'i bɔ mɔgɔ da la de yan. Ne ko Umar. E mana na ne l'i nɔfɛ mɔgɔ fɛn fɛn jɔlen sɔrɔ yan. I t'a ɲɛɲini ni min jɔ k'a kɛra cogo di. I b'a fɔ k'o tigi nana mun kɛ yan. E ma ne kɛ mun mɔgɔ sugu de. Grand sœur, an jo t'a la. Yafa n ma. Umar, o ko sugu ma ɲi ni kɔrɔmuso ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. I y'a faamuya. Grand sœur, an bolo fila la. Mɔgɔ l'an bolo. I cɛ c'est bon ça. Ouais, an ɲɛ na. An bolo tɛ yɛrɛ. A kɛra fama ye. Vraiment a kɛra tile fila. Cɛ, I bɛ ne fɛ yan bi. Mun de bɛ yen? Umar, n'i y'a ye ne b'i fɛ yan bi, wagati de y'a sɛbɛntiya ne ka kɛ yan. Nka wagati dɔw kun tɛmɛna, n'i kun ko ne ma ko ne n'i bɛ jɔ kɛnɛ kelen kan, ka hadamadenya kuma sama ni ɲɔgɔn cɛ, ne kun tɛ d'a la. Nka mɔgɔ si ta t'i yɛrɛ ye, wagati de ta ye bɛɛ ye. O ye tiɲɛ. Ko minnu tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ, sani n ka don n ka kumaw kɔnɔ, n bɛ yafa n ma fɔlɔ. Non foyi. Umar, Oui. ne y'i ko diya n ye. Ni ko dɔn wa i bɛ ko kɔrɔ dɔn. Ah vous êtes. Ouais. An bɛ ɲɔgɔn bolo sa. Ah. Yɔrɔ jumɛn de? Ouais. Umar. Oui. Hakilina tɛ ban buna hadamaden na. Cɛbakɔrɔ bɛ hakilina kelen o kelen ta. A bɛɛ ye a yɛrɛ ka tagaɲɛ ye. A b'o cogo kelen na. Tagaɲɛ bɛ ko o ko la. Degun dɔ b'o kɔnɔ. Tɔɔrɔ dɔ b'o kɔnɔ. Bi, n b'a fɛ ka n ka tagaɲɛ guloba dɔ kalifa i la. Kalifa dɔrɔn tɛ dɛ, n bɛ fɛ i ka fara n kan. An k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni ko wulila i bolo, i ka jo wuli yɔrɔ ɲini. Ne ka jo yɛrɛ yɛrɛ de ye. Muze. Si kɔla, o ka fisa ni kɔla minimini ye dɛ. Umar. N bɔra n ka karamɔgɔkɛ dɔ fɛ yen. A y'a yira n na k'a fɔ ko ni n b'a fɛ ka diɲɛ darajaw sɔrɔ, ka hɛrɛ sɔrɔ n ka diɲɛso sigi kɔnɔ, ka nafolo caman sɔrɔ bɛɛ ka kule ni ye. A ye fɛn dɔw di yan ko n ka olu kɛ, n y'olu kɛ ka ban. Nka fɛn min b'a dafa, ni n donna kaso la ka bɔ, n mago bɛ hɛrɛ fɛn fɛn na n b'a sɔrɔ. Nka mɔgɔ tɛ se ka don kaso la ten. Umar, ne b'a fɛ i ka fara n kan. An ka tiɲɛni dɔ kɛ. N'a kɛra problème ye, n bɛ n jɔ a kɔrɔ. Mais sɔrɔ min bɛ kɛ tiɲɛni in na, a bɛɛ y'i ta ye. I b'i hakili to n na dɔrɔn ni n taara kaso la. Muze. Fara ka hakilina jugu ta. C'est vrai wari ka di, nka a hɛrɛma ko don dɛ. An bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi, n'i minɛna k'i datugu, i joko kan, mɔgɔ bɛ kuma na sugu bɛɛ f'i ma. Kuma t'i jo tɛ ko min na. Hey, sabali dɛ. Mɔgɔ kungo tan, o ka fisa n'i kungo ma ye. Ne bɔra nin ko ninnu kɔnɔ a mɛnna. N b'a ɲini i fɛ fɛnɛ i ka t'i da k'i réfléchir ka ɲɛ. N'i ka kuma faamuya. Nka ni ne ka hɛrɛ sirilen don degun o degun na, ne b'o de kɛ walasa n bɛ se ka bolo da n ka hɛrɛw kan cogo min na. Ni n ka lafiya bɛ kaso la don de la, ne b'a kaso la don kɛ. A ma fɔlɔ ne la, a tɛna laban ne la. Wa ne bɛ se ka nin ko minnu kɛ, a tɛna kɛ problème foyi ye ne ka ɲɛnamaya la. Ne tun y'a f'i ye de, mais i ye jaabi min di, n y'o fana faamu terikɛ. An bɛ ɲɔgɔn bolo. Kelen don, merci beaucoup. Asi, kunu k'i ba to kuma na, i ka kuma yɛlɛna i ba ka kuma na sanfɛ. Asi, o tɛ ko ɲɛnɛma ye dɛ. F'i k'a dɔn k'a fɔ, o bɛ danga de sama ka se mɔgɔ ma. Asi, an masaw sɛgɛnna dɛ. Kalo 9, o tɛ tile 9 ye. N'i y'a dan ne ma,
I bɛ taa ka taa yafa deli ba fɛ hali n'a sɔrɔ a yafalen don i ma. I ye ci fɔ n'i ka kuma mɛn an ka ɲini sa. Ala ka Sanogo. Saka. Non, Sanogo tigɛ di t'a la bi. Sanogo ne tɛ n tigɛ d'i ma. Sanogo ne kun ye e filɛ mɔgɔ ɲɛnama ye Sanogo. E ni ne mɛnna ɲɔgɔn kan nin ma dɛ. Kosɛbɛ. An ye ko caman kɛ ɲɔgɔn kan nin ma Sanogo. Sanogo ne y'i filɛ hɔrɔn de. Ne bolo ko dɔw bɛ yen i tɛ sɔn k'olu kɛ ne la. Mun de bɛ ne ye mun de kɛ? Mais Sanogo i ye min kɛ ne la bi ne tigɛ l'i la walahi. Ah bon? N'a fɔra k'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne bɛ n ka danaya ta ka da e Sanogo kan k'a fɔ k'e ka wari t'i bolo ni ko kɛra cogo min na n dalen don i la Sanogo e bɛna miliyɔn 1 yira ne la jaja an ka wari taara fo miliyɔn 20 Sanogo Sanogo miliyɔn 1 ni miliyɔn 20 i m'a dɔn a cɛ ka jan ɲɔgɔn na ne tɛ foyi wɛrɛ ɲini i fɛ Sanogo n tɛ foyi wɛrɛ ɲini i fɛ i bɛna n ka miliyɔn 10 tɔ dan tigɛ Sanogo n'i ma n ka miliyɔn 10 tɔ dan tigɛ Sanogo wallahi billahi Sanogo sumi ko lahara ni min faga ni ne yɔrɔ yɔrɔ k'i daji tun Saka ne ye hɔrɔn de wa ne tɛ janfa fɛ ne ye kuma f'i ɲɛna cogo min na a kɛra ten Sanogo a ma kɛ ten ne tɛna nkalon tigɛ mais ni ne bolo bɛ k'a ɲini k'a a ma kɛ ten ne ka wari de b'i bolo a ma kɛ ten problème foyi t'a la ni n ka miliyɔn 10 tɔ ma dan tigɛ Sanogo ne bolo bɛ k'a ɲini k'a faamu n'i tɛ fɛ k'a ɲini k'a faamu ne tɛna ne ka wari don a ni ci foyi tɛ yen i m'a faamu wa ne ye hɔrɔn ne tɛ sɔn ko sugu Sanogo n'i ma dan n na a ka di i ye cogo min na a kɛ ten ne mago foyi t'i ka hɔrɔnya la problème foyi ne ka miliyɔn 10 n'a ma dan tigɛ Sanogo wallahi n'i ye bisu nasi i k'a fɔ ma tu baasi tɛ ni min faga i k'a fɔ ma tu baasi tɛ n ka miliyɔn 10 tɔ a ka d'an bolo dɛ an ka kɛ ten Saka e ni ne la ni min ta bɛ taa an b'o bila n'o taara ni kunkolo fɛ walahi Nesigi nga siyo sigi ka bibolo I bolo bɔ n ka baara bɛɛ la n ka baara finman n'a jɛma I sen bɔ a la se I sen bɔ a la e tɛ ne faga ni dusukasi ye koyi wallahi bilala de bɛ ne faga n tɛ se ka dusukasi fɛ e tɛ se sura ne bɛ kuma e fɛ dɔrɔn e bɛ wuli ka ne dala minɛ a se e de ye ne wolo sa o e de ye ne wolo I kuma o kuma I bɛ ne de dɔgɔya ka di Fifi ma wa I yɛrɛ kun ka kuma la I nɛnkisɛ bɛ ne kan kele asi hali ne kɛra tigɛ fara de ko fili bɛ biri ne da la kɛ ne Ami ne de y'i wolo fo ka sugu ka dugu jɛ nka e jamana sisan e ka fara e yaadara I fili yɛrɛ ma de asi wallahi e fili yɛrɛ ma wa I fili ko jugu yɛrɛ ma de ne yɛrɛ fili ma haramu nka n'Ala sɔnna ma bɛ ne wa ne ka baara n'i y'i tɛgɛ y'a la I bɛ sa I t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ ne Ami ma dɛsɛ n ka baara la o mama ne b'a dɔn ne tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn t'i ye wa ne yɛrɛ kuma kɛ ɲɔgɔn t'i ye fɛnɛ nka ne b'a f'i ɲɛna de pour que I ka se k'a faamu tiɲɛ don Fifi ye falatɔ ye I n'a fɔ dɔɔnikɛlaw b'a fɔ cogoya min na ko ne ji bɔ yatimɛ ɲɛna don dɔ Ala b'a sara I yɛrɛ taw la wa b'o cogo kelen fɛnɛ la n'i ye ɲuman fɛnɛ kɛ u ye k'u ladon ka ɲɛ don dɔ a bɛ sara I yɛrɛ taw ye o de kama mama ne bɛ nin pɛrɛn-pɛrɛnni nin kuma caman ba in bɛɛ k'i la nka ne ka kumaw y'i tɔɔrɔ n'a digir'i la n b'a ɲini I fɛ I ka yafa n ma mama ne bɛ ka nin bɛɛ kɛ anw yɛrɛ de kama don dɔ ni e tɛ yan nɔ a bila I kunna ko nin bɛ sara anw fɛnɛ na de n'i ka kuma faamuya se nka sisan min bɛ yen ka kɛ fɔlɔ o ye sugu la taga de ye n bɛ wari ta so kɔnɔ ka na I bɛ taa sugu la Ça va. Oh, mais ni a fait on est dans ce cas-là. Tiens, on est dans ce cas-là.
Akan sa kan. Ba da ni sira ba. Ni sira ta yin kana a. It's coffee for her. I got you. Uncle grand sœur. Nse yemi. Ah grand sœur. Akira fama ire. Mama kenyi nani. Bashi ti la kon. Grand sœur bashi be na be. We mu bashi. So nena na so wa kuri. Ah so yemu ngetu. Grand sœur so nana. Odunya na. Yoro de. Grand sœur. Akadine kichi soma. Kam fai. Kaniga kanu kuma fai na grand sœur. Ote bashi. Ni na yin wai. Afai ko lugo ko mago bala. Abarigala yokoi. Grand sœur. Ne san chama ne ke kasuga ni nali duma kono. Ne sera ka nega kanu yira sola. Ko soga ko flene la. Grand sœur so chega ino koi. Ni mana yugo nono kene. Ayele nya. Ay na ine la je. Ne be san fe ne be duguma. Ne to don. So ka ne koi grand sœur. So. Yemi. Nyamu tanto. Kitiga mulu bala kun tebe ka bon otra kala fire. To se ga fam. Bale. So kanu ga ni dane disgolo na sa. Me to se ga fam. Est-ce que Yemi ta hera do? Ayi. Foni so yin kana ne ka so yin yela. Eni be solo tie ma baba ire. Ika fa wuli la te ko wulu fa to tie no be. Bibi. Bibi. Bibi dele. Asi. Mama. Fifi dun. Fifi bora. Yai. Ni ne ko ne be kuma dɔrɔn a bɛ fɔ ko Ami ye denba jugu ye walima ne ka jugu Fifi ma wala ne ka fali Fifi de ma. Yarɔ o donna ne ye mankan cɛla kunna sini kɛnɛ ma yen nɔ. A mana kun fɔ aw ɲɛna nka a nana n'a funteni aw da la yan nɔ. Aw ko ayi ko ne ma fara Fifi la Fifi bɛ ko dɔ kɛ ne na kɛnɛma kɔrɔfɔli. Ni m'a kɔrɔfɔ kɛ ma m'a kɔrɔfɔ jumɛn na? Ne Fifi ni cɛmisɛnninw de ye bɔlɔ fɛ. O ma ne ma kuma o la sa mun wɛrɛ bɛ fɔ? A fɔ ko ne tun b'a wolo ne tun y'a wolo ka bɔ n kɔnɔ ko walayi ko ne tun t'a ye cɛmisɛnnin bolo bɔlɔn fɛ ko n tɛ kuma. Ɔ nka kuma dɔ la o kɛra kojugu yan aw bɛɛ y'aw da jɔ ne la yan kɛrɛnkɛrɛnnenya e yɛrɛ y'a sɛbɛn. Ɔ a filɛ Fifi bɛ bɔ wagati min ka d'a ye a bɛ don wagati min ka d'a ye ne ka du kɔnɔ yan. Ɔ nka o tɛ baasi ye o. Ni Fifi nana i b'i jija n'i y'a ye ka kɔn ne ɲɛ i b'a fɔ a ye ko ne Ami ko a k'a bolominɛw cɛ ka fara ɲɔgɔn kan hali n'a ni ne ma ɲɔgɔn ye. A ka taga bɔ du kɔnɔ. N tɛ kuma caman fɛ n tɛ mankan fɛ. Bari ne ka du tɛ bariso ye koyi. Wa bɔlɔnkɔnɔna yɛrɛ tɛ. Tɛmɛsira fana tɛ waati min ka di bɛ don waati min ka di bɛ bɔ. O tɛ marché ne Ami fɛ yan. Ala sago i bonya b'a la. Parce que Fifi ba ye e de ye sisan. A fɔlen filɛ yen. Mama. Tiɲɛna ne tɛ Fifi ta bolo. Wa ne taara a taara yɔrɔ min na. Nka min ye ko ni Fifi nana ko ne k'a fɔ k'a k'a ka minɛnw tiɲɛ. Ne tɛ se k'o kɛ dɛ. N'a kɔni nana n'i bɛ se ka min k'a la. I bɛ se k'o k'a la. Ne tɛ se k'o kɛ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la. Ɔ ka nɔgɔn. I Sani a ɲɛna o. E tɛ se k'a kɛ nka ne bɛ se k'a kɛ ne Ami ne bɛ se k'a kɛ foyi tɛ bɔ a la. Ne Ami bɛ se k'a kɛ foyi tɛ bɔ a la. Ala sago i bonya b'a la o de kun don. Nka n ka den tɛ se k'a kɛ. So. Yemi. Ne ma f'i ka i kana yala ka ne ɲininka. Waati min na ne bɛ n ka kanuko ci fɛ i y'a kɛ i n'a fɔ wulu de bɛ ka kuma e fɛ. Ne taara village la ka segin sisan nɔ
a fɔra k'i bɛ ka yɛlɛ ka ɲini fan bɛɛ fɛ i yɛrɛ sabu ye n ko ka di fɛn fɛn n ko bɛ ka goyaw bɛɛ wa muso fɛn fɛn kanu n bɛ ka ko goyaw bɛɛ cɛ n to yen sa n to yen nɔ ala kama e ni ne ye kilasi kelen ya. So kana dusu bila hakili ɲɛ i diyaɲɛ ani kanu ani ka jarabi o bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ne ye bi na bi i diyaɲɛ o kɛlen don ne la bi i n'a fɔ kalo yelen wa i ka jarabi bɛ ne la bi i n'a fɔ muso min kun wulilen don. So don min na y'i kɔfilɛ ne la o don de ne y'a dɔn ko jarabi tɛ mɔgɔ ba dɔn wa a tɛ fatɔ dɔn kuma tɛ lagalagatɔ yɛrɛ ma wa o don de ne y'a dɔn fɛnɛ ko fɛ tɛ ɲini k'a bɛ bɔ dusukun de la. So bi ne dusukun ye e de ta ye n b'i deli ala ka ma ɲɛsin ne ma wa a bɛ i n'a fɔ morikɛ dɔ de b'i bolo mun bɛ don kaliwa la don o don walasa ka dɔ fara i ka fɛ kan ne dusukun na. So i kɔfilɛ ne la ten sa ne bɛ fɛ ka ne kanu i n'a fɔ Zuleka ye Yusuf kanu cogo min na ne bɛ fɛ ka ne kanu i n'a fɔ tin mun bɛ den n'a masa ɲɔgɔn cɛ foyi tɛ se k'olu fara ni saya tɛ. So ala kama kɛ ne fɛ ten sa i m'a dɔn ne mɛnna e kɔ ni ma da ne la n grand sœur dɔ bɛ yan fɛ k'a mago b'i la ne taara i kɔni k'a bila i kunna don o don i sɔnna ne la o i ma sɔn ne la o i kanu bɛ ne dusukun na foyi tɛ se k'o bɔ ne dusukun na bi ni ala tɛ. Ala ka wula yɛrɛ d'an ma. Musa! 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 Ah? Ne ko e bɛ kɛ mun den sugu de ye kabi kunu ne bɛ ci a Musa ne bɛ ci kun ka sigi ka n ka warimisɛn kɔnɔ i bɛ taa su ban ɲuman diya la kɛnɛ ma i tɛna na warimisɛn di a wa n den ɲɛ. Arafuru de ne mun arafulu Musa walayi bila arafuru e jɔ sa n'o ne y'a fɛ i ka manamana ko dabila walayi n sɛbɛn ne m'a fɛ i ka manamana ko dabila ne la yafa ma n jo t'a la Musa n jo t'a la ne ma baba ne se Kuba, ne jumɛn Musa, Musa ye mun de kɛ tan? mun Musa ye kɔni tabi kɛ Kuba tire de. Musa, ne wa n kɛ mun na e de ka kun tɛ kuma la sisan. a bɛɛ ni wolo ba cɛ ne tɛ Musa, baba jɔn ni nin kɛ walayi nin tɛ ne Mama, Musa, Musa ye mun kɛ Kuba la? a fini bila sa Musa, mun de kɛra? Musa, jeli, mun de kɛra la? Mama, Musa ye mun de kɛ? walayi nin tɛ walayi a bɛɛ ni ba cɛ ne tɛ Mun de k'i faga? Musa ye mun de k'i faga? Musa ni nɛgɛ sa. walayi nin tɛ ne yɛrɛ ta don papa walayi nin tɛ Musa ye mun de kɛ? a bɛɛ ni mama tɛ ne tɛ walayi nin tɛ mama walayi bilayi nin tɛ walayi ne tɛ mama ko ne tɛ a bɛɛ ala kira tɛ ne tɛ walayi papa ne de don a ɲininka kɛ Ajaratu kabini sisan ni mɔgɔ nana n kɔ i b'a fɔ k'i m'a ɲɛ ko n bɔlen don i y'a faamu wa
wa désormais n tɛ fɛ ka mɔgɔ y'i nɔfɛ yan terimuso foyi foyi n tɛ fɛ ka mɔgɔ y'i nɔfɛ duni kɔnɔ yan tuguni aw fila bɛɛ lajɛlen a y'a mɛn i ye n ka kuma faamu wa. ne yɛrɛ bɛ fɛ ka bɔ sisan n bɛ taa tile fila de k'an fɛ. o tɛ problème ye i b'i teliya i bɛ bɔ n'i bɔra i bɛ datugu i bolo i y'a mɛn kana fɛn n'i bɔra dɔrɔn i bɛ datugu. Tanti, mi deni la mesa. Aki ala na kira kama ika na tanti. Jigi foite ni la ni ete. Sara, wallahi ne yɛrɛ b'a dɔn e yɛrɛ k'a lajɛ tonton yɛrɛ ye mun kɛ ne na e yɛrɛ joli ɲɛna e k'a lajɛ a ye mun kɛ n'a fɔra su tile an bɛ mankan na ne yɛrɛ mun jɔlen filɛ nin kɛrɛfɛ fɛn kelen min bɛ se ka ne ni lafiya sisan o de y'a ye na taga an fɛ yen ka taa tile fila kɛ. Ala ni kira kama kana ne jigi bɛ e la. Ne ti k'a fɔ dɔ wɛrɛ la. Tonton ni jatigɛ min donna so kɔnɔ na a ma deli k'a ye ta ne. Ni e taara ta ni ko nana sɔrɔ ni tanti. Tanti ni deli sa ala ni kira kama. Sara, e kama n tɛ tile fila kɛ nka n bɛ taa n bɛ tile wula fɛ n bɛ na. Tanti y'a fɔ de. Awɔ. Tonton ne de don. Jɔn. Sara ne. A kɛra cogo di? A kɛra cogo di? Tonton, dutigi ka jɔrɔ o ye saya de ye dudenw ma. Dutigi man ka kɛ du kɔnɔ i n'a fɔ sagamɔnɛ. Sunte, i bɛ jigilamisɛnya siri i ka dudenw tigɛw ni senw bɛɛ la. Fɛn mun bɛ sen na, anw ka ɲɛɲini ni fɛn tɛ, nka anw kan k'a ɲɛdɔn walasa ka fɛɛrɛ tigɛ a la. Sunte, e ka kɔlɔlɔw a bɛna se ne ni tanti bɛɛ ma yan nɔ. Dutigi ka saya bɛɛ tɛ siban saya ye dɛ. Jigilamisɛnya saya b'a la. Wa jigilamisɛnya saya o de ka jugu ni saya bɛɛ lajɛlen. Kana na kɛ sababu ye ka jatigɛ wale lase dudenw ma, duden minnu tɛ ka jatigɛ wale kɔnɔna na. Yɔrɔ e bɛ fɛ ka bɔ ne ka ko kalama i bɛ fɛ ka bɔ a kalama i bɛ fɛ n k'a fɔ i ye n y'a mɛn n ma kɔnɔ n bɛna sɛsi labɔ an k'an sigi an ka a ɲuman fɔ i y'a mɛn. Ne yɛrɛ ka sɛsi nin bɛ min e yɛrɛ ye sɛsi nin bila min. U bɛ magasin kɔnɔ. Sara e m'a fɔ k'e bɛ fɛ ka bɔ a kalama yan. Wali ni man tɛ dabɔ bɛɛ. Sara. Sara, fo que sa. Ni dara bo dugla ne Sara, tonto. Fo que sa e b'i da don ko la e ka sira tɛ ko min na. Ani sa ne tɛ da ne ka dugala ko la. N'i da don a la n ka mun k'i la. I ka n faga. Ha? Ne mun fɛ la. N'i da don ne ka du kɔnɔ kuma la tuguni. Ni ne ye n ka kuma mɛn i da tuguni. Ha? Sara, n bɛ fa tigɛ ka bɔ i ɲɛ la. Imbécile. Ni da to ala me. Hey. Ko in ka kɛ ka sɔrɔ n tɔgɔ t'a la n jamu t'a la. I ye kuma bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna kan. Et puis affaire banni ka to ka ne wele ko a donna ta a bɔra tan je n'aime pas ça n tɛ don a la. N ka kumakan laban ye mun ye k'a f'i ye fana. Ni affaire banna
ko wari dɔ filɛ nin a tɔ tora ça jamais bɛnkan ye bɛnkan de i b'a respecter ko jumɛn ayi ne t'o don ko ninnu na non jamais o tɛ bɛnkan ye o business ye business de Allez. Você. Ça va? Ça va. On passe. Baasi foyi tɛ yen. Ok. A fɔra ko ne bɛ ka wele yan nɔ. K'i bɛ ka wele yan? Awɔ. So de don wa? So de don. I ye min ka so? Ah? I ye min ka so de don? Yemi? Ayi dɛ. Yɔrɔ n pari la dɛ. I pari la kojugu. Wa nin y'a ye n bɛ fɛ ka dɔ wɛrɛ don nka n sɔnna nin o de la n ye nin don. I y'a ye nin ka ɲi. Baasi t'i la kɔni? Baasi foyi tɛ n na. I pari la. Ne y'a dɔn k'a fɔ e jarabila ne la yɔrɔ. E jarabila ne la yɔrɔ. A jarabe la? Ayi nin ma se kuma caman yɛrɛ ma. Ne b'i fɛ fɛnɛ o. A banna an bɛ se ka kanu kɛ o. Awɔ. Yemi bɛ so min ko fɔ ne de ko ko Yemi k'a fɔ k'i ka na o. E de ye Yemi bila ka taa ne wele. Awɔ. Cɛ bɛ n fɛ o. A banna an bɛ se ka kanu kɛ fɛnɛ o. Ne fa. N bɛ min f'i ye. Ni kanubaga b'i la diɲɛ kɔnɔ. Yemi don. I ka di Yemi ye a minɛ n'i bolo fila ye. Mais ne hakili la Yemi bila ka taa ne wele don. I ni Yemi ka kow de bɛ kun ɲɔgɔn na. To yen nɔ sa. E fɛnɛ ka di ne ye an bɛ se ka dɔ kɛ. Awɔ Ala ka kanu to. Ne ka kow fanga ka bon e ma. A lajɛ. A lajɛ i ka Yemi kanu a y'i kanu cogo min. Ne yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ne ka ko ka di. I love you. Je t'aime. Wa ni tubabukan yɛrɛ man di. N bɛ se k'a fɔ Enugu na. Mali fatara tire. Ayi Yemi ma tila fɔlɔ. O y'i talen yan? Alahu akubaru. I su fara tile ka so o so. N'i y'o so de ye ta n t'a dɔn Yemi de ka fisa wa so in de ka fisa wa mɔgɔ t'a dɔn. Ayi walahi Yemi ma tila fɔlɔ. A barika Ala n'a kira ye. An tile. Somɔgɔw don a diyara to. E ye yan nɔ nin wagati in na. O ma mun y'i sɔrɔ? Anna, n'i y'a ye ne ser'i ma yan nɔ, n nana jigiya ɲini na. Ka d'a kan, n'i ka furu kuma yɔrɔ caya, a bɛ kɛ sababu ye ka ko bɔ a la, i yɛrɛ ma sigi ni ko mun ye. Ma chérie, n bɛ fɛ i ka kuma i kɔrɔkɛ ye. Sabula, ne b'a dɔn e kelen dɔrɔn de bɛ se ka ko bɔ nin na, wa i bɛ se ka ne dɛmɛ. Nka ne bɛ fɛ k'a dɔn mun ne tɛmɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ. Ana ko cayara. Fo ka se nin wagati ma, ne ma bɔ foyi kalama.
Madam Legend of you. And didn't know who can one thing. I felt better. Now, Bora this never. I'm not this never. Who will do such a mini? My in that do. And Glantanche. I know didn't I don't know Ambolo. Don't know Lane Hawoli. Didn't telephone ta. You can't even come to dinner. Didn't move for you. I read Johnny. I'm a second for Siguala. And Nanaso Kakla Cambo a dog and to me. Yes, no fool. Oh, my point a deal. Only a deal bali. No bemu. Another dinner photo Kera telephone. Nana, woman at the good dinner. Alayake. Photo envoyé à l'eau. Mais à y a for. On est 3 millions de bouts de photos effacées. On a né fait de la gêne coco. N'y débrouillé. Qu'est-ce qu'il y a ouari de ça? N'est boulot et n'est la fielle. N'est n'a joko no barala. N'est à y a faille. Enflammé contana. Pourquoi on a la bande du mène tout? I boli damne. Matsira café. Abindoya diunyana. Abindoya kabila benana. Kone regale toche. Ana. Yere musore ko mini. Mideli. Ala kama kuma ibalma kefe. Amandi ngata ndi ngolo kenema. Nano kulila. Ajaratu. Ni ka kuma yin befa. Ga muru me bashu kana. Ne ku kona kan ni foni nyana. Asili fleron. Akontese. Nere bula bena falini. Cheto fen. Ni balma kelu. Mbado kosebe. Ni hakili ni dusubla la no. Fuito nyana ko. Ni familiarité. Elle furu kuma foro cha. Che bagari che. Ajaratu. Nini nga musoya. Ina ni jikisema ni be kuma sharafi. Tina baneta. Nala sona. Ni hakilati. Abebe nyana mo. Ana ikotia. Nikuti. Dana ikatigena. Mina kumafi. Abebe nyana mo. Ni bebe ni. Sheki mbibulo ni. Ana. Nous qui n'est pas là et un y a des films. On met un nid la fille. Ukui tene fela hui. Akadini. Ikiga milata. Ika siliaso. Ana evote. Evote. Nana solama. Iti baiga fuima. Nebe singa tansi. Mbakete. Ujara. Ana kasi nini? Mano! Ija! Agora tu. Asiga defo. Muera. Na chate mnanyo foliga. Iga chege. Jo. Muzi nga tu fali mbalo jimala. Como kera? Nya me tu amna. Kana fap me nyona kai mu cha fasina. Janima balnela. Wallahi bideni ma balnela. Una? Muzi burane fiya. Kaka kya mo ke kwama. Kaka kana ba fika je here soro.
bile ka kuno kasula kala ko ni makanga ko jugu doge no ko pour ga kata kasula ne re mbama nan ko kelita ne be tan chefufi moro kanu wale ma fo ni ma ne te daga de soutenir daga ti ane ta soutenir vraiment e kana lame i mirisa i biga se kun temena en ko chamanga non fera tini i mama tu fo no fo ya ko penya ami abega nyami na cheme mun fi an ko fle dinyama dona e kana ta fo tindo hey e ba do mu nga jamana ntia do magaya ani mo nyuma ya ba wale pile ma fo Chai. Mkoto gela to les 600. Che, non voulons faire di mose. Lozi ya fama kan kira kan. Njota lanta no rek. Mam. Ne ko fare be la. Ay. Ne bi wole chien folo la bi kanto ne makibi baga chila. Chien flana ibi banga nga pelta. Sabana ibe mana kan fone nyana ko passer table. Mami ibe ka fili yere made. Ere ma fone ki bi karaga dian ko be gane kama. Aw. E ma fone ko ebe karaga Umar haramune kama. Otuma mune isoro. Ya fama lan kira kamanta no rek. Jigi. Ya fama lan kira. Nangi nyinga. Neko ali ni ebi bagachi la. Ni ne e wole mune la ite boli kana ni la. Nebina. Mam. Ya fama lan kira kamalosi anyo rete soro. Mam e ba ani ne loziche. Ebe Jonathan. Lozi ikadne ko jugu mene pata boala Mana kan fo dable kan kuma jabi. Ebe Jonathan inne ne mi bachelor. Lozi mi deli alal kila kama grand seri woshira ko jugu ahine de buga amine Seru iga nafiki dia mo nga yamea yoro ne afie ni komti nyesra ligi dabwala mam jigi Lozi ya fama lan kira kamanta no rek ble. Ya fama lan kira kama bideli. Así. Joni be sɔn ka nin kɛ sa. Joni kelen de sera ka nin kɛ Sanogo la. Sabu ne b'a dɔn Musa kɔni tɛ. Musa tɛ se ka nin kɛ abada. Musa ni Sanogo ka mankan caya o caya. U bɛ tila ka bɛn a la. Nka Musa ma deli ka jeli bɔ a fa la dɛ. Hali n'u ye mankan kɛ Musa tɛ se k'a tɛgɛ kɔrɔ taa a fa nɔfɛ. Ne b'a dɔn Musa tɛ. Mama, ne ka Musa tɛ. Musa tɛ wallahi. Mama, Musa tɛ sɔn. Marifa bɔra jɔn kun? Marifa bɔra Musa kunna kɛ. Nka o t'a yira k'a fɔ Musa ye nin ci a fa la dɛ. Musa tɛ se ka marifa ci a fa la fo ka diɲɛ wuli. Musa tɛ se ka nin kɛ. Wallahi Musa tɛ. N t'a dɔn nin ye mɔgɔ ye. Mama, e tɛ Musa dɔn ka ne bolo. Musa bɛ sɔn diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ma. Musa bɛ baragaji kɛ e b'o kalama. O ye jumɛn ye tuguni? Musa ni mɔgɔlankolon de bɛ yaala ma. An tile. Merci. Umar. Mun kɛra? Mama,
komi n bɔra ka k'a ka du kɔnɔ bi cɛ m'a kɛ muso m'a kɛ Musa de y'a kɛ. E ko cogo di? Ne ka Musa tɛ se ka nin kɛ. Musa yɛrɛ de bɔra an fɛ yen bi a d'an kulo ko a ka karamɔgɔkɛ ko a ma ko n'a b'a fɛ ka diɲɛ sɔrɔ ko n'a b'a fɛ ka nafolo sɔrɔ ko f'a ka ko de kɛ ko n bɛ se ka lataga kaso la. E ko cogo di? E bɛ ka mun de fɔ ne den ma? E bɛ ka mun nkalon tigɛ ka da ne den na? Mama. A fɔ n ye kɛ. Ma nkalon tigɛ. Ne den tɛ se ka nin kɛ sa. Ne den tɛ se ka nin kɛ. Mama. A tɛ n'a fɔ n b'a fɛ ka den ni masa bila ɲɔgɔn na. Nka n ye ko min cɛ ye n nana o de fɔ aw ɲɛna. Umar, i filɛ ka kuma min fɔ nin n'a sɔrɔ i kɛlen don ka nkalon ta ka da ne kɔrɔkɛ la. A bila i kunna k'i ye jelijuguba de bɔ den kɔnɔ yan nɔ. Jeli min hali n'a cɛra a nɔ tɛ bɔ yen. Asi, n'aw dara la o don. Ja, Amzuru. Ni tun y'a fɔ ne ɲɛna k'a mana gɛlɛya cogo o cogo ko woloden b'a laɲini ka mugu ci a wolofa la. Ne kun tɛ da la. Nka nin ye duko de. An mana fɛn fɛn fɔ nin na o si tɛ tiɲɛ ye. Nka mun ye n tɔɔrɔ ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan. Ko Umaru de taara ko in seere aw fɛ yen wa k'a perefu bɛɛ b'ale bolo fɛnɛ. Komi a b'o jɔ la ɲɔgɔn coron don. Ne fɛnɛ bɛ taa Musa ninnu fɛ yen ka taa fɔ k'ale Umaru jɛmankan de don. Hey! Di hakili sigi ko fɛ. An bɛɛ de ye terima ye. I taara n fɔ u b'an bɛɛ minɛ k'an ba kelen kelen. E bɛ girin girin bɛ to fɔ cogo jumɛn na? Hey! Nin ko nin kɛra a banna. N'a taara kaso la an bɛ taa bɔ a la. Ni kaso la taga yɛrɛ ma bɔ a la a fɔra a banna. E bɛ wuli k'e bɛ t'o fɔ. Taa fɔ. Ni Basani kuma tɛ a tɛ degera fa don. Wa an bɛɛ minɛ k'an bɛɛ datugu yan. Ka taa bɔ mɔgɔ la kaso la o ko in yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye yɛrɛ. O ye wagati min na kow dɔrɔn de o. Nka ne kɔni b'a dɔn ne bɛ t'u fɛ sisan ka taa ko in tiɲɛ fɔ. Cɛ i tɛ manamanakan fɔ da la. O ma i tulo ma. Ko ne da la ko maa kɛra ta ne bɛ t'u fɛ ka taa ko in tiɲɛ. Cɛ i tɛ manamanakan fɔ da la. E bɛ t'o fɔ cogo. Ko ne da la n bɛ taa fɔ. E bɛ t'o fɔ. N bɛ taa tiɲɛ fɔ.